lamɛn sa an tɛ se k'i lamɛn n'a fɔra Amadu ni y'an ka kanu san joli ye e b'a la k'e bɛna ne furu kuma ye ne k'i kɔnɔ mun de kɛra dɛ e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ don o don i b'a la k'a fɔ i patiente n bɛ ci dɔ la e bɛ mun ci la de dɛ ayi ni tɛ ne furu dɔrɔn a fɔ ne ye quoi walayi cɛw bɛ ne nɔfɛ koyi comme ne kɛlen don ka dalakan d'i ma sinon cɛw bɛ ne nɔfɛ dɛ fo yɛrɛ ma n tora bi ne bamuso ma ne wele a ye n wele village la ka n ka kɔlɔkɔlɔ kuma fɔ ne ɲɛna n'a fɔra ne ni dɔgɔnin jugujugu bɛ sigi la olu bɛɛ fununen don bɛɛ b'u cɛ bolo yan nɔ han ne kelen de muso gɛnɛ don o don b'a fɔ ka don kulo la mun de kɛra dɔ kɛra sa walayi an bɛ ɲɔgɔn cucu a don o don e bɛ kuma kura sɔrɔ k'a fɔ ne ɲɛna mun bɛ bali ka ne furu fɛn bɛɛ b'i bolo min b'a la ka n furu ko n'a sɔrɔ i tɛ ne fɛ furu la i k'o fɔ ne ɲɛna koyi ni tɛ fɛ furu la dɔrɔn o fɔ ne ɲɛna quoi n t'i lamɛn sa n t'i lamɛn Amadu n b'i lamɛn mun na de dɛ don o don lamɛn dɔ kɛra o la n b'i lamɛn mun na n t'i lamɛn bi n t'i lamɛn sini an kana ɲɔgɔn filɛ mɔgɔ ka sugu dɔ ye kanu na sa non Jara a bala kolon di Dili Jara jone mo ene Dili oh Dili oh no akala bara non c'est-à-dire muso fana ni sera wati do madron I fargola ere mo ko jo fen law Lamine degi femina o tara sisante Amadu o fana be fekata Dili na fe kana nyi ko yiri law e mara ni gelala furu fana te ka sɔrɔ n'a fura ko akaw cɛw bonya bɛ ban Dili a bɛna fɔ e fana tɛ ɲɛnɛ wolo ma sinon karamɔgɔ i ye mun kɛ Dili la mankan ganin bɛ n b'a dɔn i ye ko dɔ de kɛ Dili la karamɔgɔ i tɛ denni to yen a ka lafiya sa karamɔgɔ walayi u b'a fɔ cogo di fɛn bɛ Dili kan gumɛ de bɛ Dili kan gumɛ denmisɛnninw t'a fɔ ko gumɛ wa Dili ay Dili bɔra koyi karamɔgɔ ni me langale cogo di karamɔgɔ wale de Dili tɔɔrɔ yan non I b'a dɔn Dili ka ko kɔni ne ko ma tɔgɔ di misiri la a ma sɔn sinon Dili ka ko bɛ ka gɛlɛya dɛ wallahi mun dun kɛra a la Dili ni appel de bɔra yan sisan diɲɛ wuli appel ko Amadu ko y'i ban ka na ni woro ye ko mun na ko de ma na ni woro ye ne bɛ dala ne tulo b'a bala ko k'a ka ɲi ko n'amu ko non Dili non n'Amadu in tun bɛ Dili kɛrɛfɛ bi ni Ala ni kira cɛ fɛn I b'a dɔn a tun bɛ tɛgɛ da tulo kɔ non ni ne la ne tɛ sɔn muso belebeleba la parce que ni muso belebeleba dimini kɔrɔ kɔni k'i to a kɛrɛfɛ non ale fana tuma tɛ ka kɛ cogo la tan sa n'a fɔra muso y'a ka nin baara bɛɛ kɛ k'a jigi da kan ale tilara k'a jigi latigɛ a bɛ digi mɔgɔ la sa a ma nɔgɔn wallahi Dili tɛna se ka sunɔgɔ bi fana o tɛ Dili yɛrɛ de bɛ fɛ kuma in ye min ye dɛ Dili bɛ fɛ de cɛ dɔ k'ale furu ne tun bɛ Dili dɔn cogoya min na ni Dili ye cɛ sɔrɔ nin wagati in na non cɛ i b'a dɔn a bɛ gɛlɛya wallahi fɛn min Dili yɛrɛ de hinɛ bɛ ne la quoi karamɔgɔ ayi I b'a dɔn muso de don sadi karamɔgɔ kuma bɛ ka taa séance contraire fɛ cɛ dɔ bɛ ka Dili minɛ mais n'a ye muso cɛ sɔrɔ la karamɔgɔ a bɛ ka don n ka 18 ayi 18 tɛ o sadi ne e ma Dili ne kun ye Dili ye bilahi fɛn bɛɛ kun bɛ kasi a nɔfɛ karamɔgɔ Dili ni fanga min bɔra Dili ye ne ɲɔni cogoya dɔ la non ni ne yɛrɛ kun denmisɛnninlama ma entraînement kɛ dɔrɔn waw e bɛ fɛ ka mun de fɔ yan sisan karamɔgɔ sa yɔrɔ ne yɛrɛ bɛ fɛ sali sigiɲɔgɔnya ka gɛlɛn sigiɲɔgɔnya ma nɔgɔn dɔɔni voilà yɔrɔ ni maa bɛ sigi la ni dekun b'a kan e k'i jɔ tan e ko sigiɲɔgɔnya ka gɛlɛn yalima i bɛ n'i terikɛ dɔ de a di o ma sisan ou bien i dɔgɔnin dɔ bɛ yen ou bien i kɔrɔkɛ dɔ sisan yɔrɔ sigi la n'a bɛ sigi la ni dekun bɛ dɔ kan a k'a tigi dɛmɛ k'a ka ayi karamɔgɔ kɔni kan ka kɛ parce que e ye karamɔgɔ yɛrɛ de e kan ka cɛ yɛrɛ de ɲini Dili ye hali n'a sera k'i y'a di dɔ ma i terikɛ dɔ ma misiri la o bɛ fɔ dɛ walahi a yɛrɛ bɛ si ka dugawu k'i ye o la karamɔgɔ walahi i kan k'o kɛ Dili ye dɛ I b'a dɔn ne ye Dili ye cogoya min na tantɔ sali an ka don a jigi kɔrɔ ko karamɔgɔ ne tɛ k'o de fɛ yen dɛ n'i k'a lajɛ k'a f'i terikɛ dɔ ɲɛna muso tɛ min bolo ani o dalen tɛ muso Dili kɔni ka ɲi cɛkɔrɔba muso ninnu de la n'i y'a di ala ko a ka misiri welela ye i bɛ se k'a di a ka misiri welela ma ou bien n'aw alimami mɔgɔ bɛ yen Jibiri awɔ a ka n ko muso naani de bɛ Jibiri bolo olu ta mais a ko alimami ye 3 de a bɛ se ka Dili kɛ tasali kɛ Bokari subhanallah Bokari ma muso naani furu kɔsa in na wa e ma ne n ko kan jɛ kan pare ka samara don ko n bɛ ka taa Bokari ka mariage la ale fana y'a dafa ale y'a dafa ni cɛkɔrɔba dɔ bɛ e ka safa fɔlɔ la mɔgɔ tɛ jɔ yan sali yɔrɔ wallahi Dili yɛrɛ de ne bɛ wallahi ne Dili muso kana yala dira ani fɛn bɛɛ ka kari wallahi karamɔgɔ
Aya juguyara. E kɛra dili fa ye. Ayi e kɛra dili ba ye. Ayi ka dili yɛrɛ de ye muso kɛnɛya la quoi. Ko a ma nɔgɔ. Karamɔgɔ ne ma se k'i ka nafigiya kasi kun de don. Sisan quoi an ka hinɛ la sigi la dɔrɔn wallahi. Ɲinɛ de ye nin ye k'a fɔ ko misiri la ko ka dɔ d'a ma. Misiri la e maa o maa fɔ muso naani bolo bɛɛ bolo. Hali kɔsa nin e terikɛ mana ka bɔ Makan o tɛ se ka dili k'a ka naani n'a ye. Ala e bɛ ka ɲinɛ e bɛ ka ne terikɛ min fɛ e b'a dɔn o bɛ yɔrɔ min na wa. E bɛ ka ne e kɔni tɛ fɛn de ma wa cɛ tɔgɔ. Bataraden tɔgɔ bɛ taa filɛ kɔnɔ Musa wa e ma tɛ Musa ma wa. Karamɔgɔ a dɔw ma dɔrɔn o k'a kɛ naani n'a ye. Dili yɛrɛ maa tɛ ka tɔɔrɔ furu yɛrɛ n'a kɛra. Musa ala kama sa sali sa. Denni fitinin min bɛ tɛmɛ yan sɔgɔma o sɔgɔma n k'a bɛ ne fɛ n ko ye Musa muso naani. Musa m'a dafa wa. Musa y'a dafa. An ka hinɛ la dɔrɔn quoi an ka hinɛ la. An ka solution dɔ ɲini. Solution bɛ yen ni e sɔnna dɔrɔn i b'a dɔn furuɲɔgɔn yɛrɛ la a ka sɔn ɲɔgɔn bolo solution bɛ yen. Wala ne ɲɛ ye dile ye dɔrɔn ne dusukun ka karamɔgɔ i ko furuɲɔgɔnya la an ka ɲa ɲɔgɔn ma i y'a fɔ dɔrɔn ni jari tigɛra. E ma miiri sigi la wa e ni ala cɛ ne misali don quoi. Sisan ne k'a fɔ sisan n ka dili kɛ fɛn. Karamɔgɔ fɛn in to yen fɔ i jɔ sa fɛn in to yen fɔlɔ ni furuko de don ni dili nana ne b'a lasigi k'a fɔ ye komi ne tɔntɔn muso saba ko o bolo o yɛrɛ bɛ naani ɲini na ne bɛ dili d'o ma hali ni ne yɛrɛ bɛ jɔ n'a fɛn bɛɛ ne b'a ko bɛɛ lajɛlen kɛ. Sali o ma. Karamɔgɔ e tɛ dili furu yɔrɔ ɲini de la. Ne yɛrɛ don mun bɛ ne la. Karamɔgɔ kelen de bɛ ne bolo. Sisan est-ce que mobili dɔrɔn mobili pinɛ kelen na est-ce que mobili bɛ boli wa n ko pinɛ naani de mobili bɛ boli ni pinɛ naani de mobili de bɛ boli wa misali don quoi ayi karamɔgɔ ne de ye ka mobili ya o tɛ o an ka hinɛ la sigi la dɔrɔn e ka sɔn dɔrɔn an ka deli kɛ filanan ye karamɔgɔ n'o kɛra sigi bɛ diya e yɛrɛ bɛ lafiya i b'a ye karamɔgɔ kana n dusu labɔ mun bɛ deli k'i ka filanan ye karamɔgɔ tɛ jɛni ni kumana sugu y'i fɛ dɛ est ce que i bɛ ka n ka kuma faamu n'i ma ɲɛ i ka solution ɲini o dili ye a di terikɛ dɔ ma musoko de b'e la ayi komi jikalan fila tɛ ɲɔgɔn segi sali ni e kɛra i bɛ tila ka segin a kan jisuma dɔ ɲini o fana ne de ye jikalan ye o tɛ ayi karamɔgɔ ne tɛ foyi wɛrɛ f'i ye karamɔgɔ n'i cira k'i tigɛ fa jama na hali n'i sɔmina la karamɔgɔ k'i bɛ ka baro kɛ dili fɛ ka taa furu sira fɛ karamɔgɔ i ɲinɛna bolo nin yɔrɔ i ma ɲinɛ o kɔ i ma dɔ wɛrɛ kɛ min ka jugu ni bolo nin ye i k'a fɔ ma a ta a ta karamɔgɔ ni dili nana a fɔ ko dili k'a ka minɛnw na bɛɛ k'i bɛ n'a furu walayi karamɔgɔ n'i y'a kɛ ni m'i da k'i kantigɛ i k'a fɔ man tɛ a furu. Ne cɛkɔrɔba k'i kantigɛ ayi o kɔni fana i bɛ ka kuma tiɲɛ dɛ e ka ne da ka ne kantigɛ i ka téléphone bɛ ayi fo ni sunɔgɔ bɛ n kɔnɔ dɛ sali sinon e fana ka ne ta ka bin ka ne kantigɛ sali o la fo ni fini kirin dɛ. n ka musokɔrɔba yɛrɛ bɛ ka cɛ fɔ. n y'a faamu sa e ka taa n y'a faamu. karamɔgɔ a wele. a ka ɲi n y'a faamu. i m'a fɔ k'i b'a k'i ka filan i b'a kɛ 17 hali n ka sɔmi i la. hinɛ don a hinɛ n'a makari de bɛ ne la i ɲɛ bɛ sali e ka fili dɛ ne ma dala ne y'i basi min walahi. Denni bɛ kasi la cɛko gɛlɛya b'a la ne fana filɛ muso kelen ni tila dɔrɔn de bɛ ne bolo ne yɛrɛ ma min faamu muso min mana kɛ fɔlɔ ye ko filanan tɛ fara o kan o tuma e yɛrɛ y'i ba ɲininka e ba y'i fa i fa muso joli n'a ye fɔlɔ. karamɔgɔ ne ba bɛ ka ayi sa ne ba. n'i bɛ taa i bɛ dili ka datugu. e ka taa sa i ka foyi tɛ dili ka datugu la. D'après Pythagore, BC au carré est égal à AB au carré plus AC au carré. Donc, le monde est là. Chef, mon ami, il ne faut pas me créer des problèmes. Il n'y a qu'à Pythagore. Pythagore de ma foi. Pythagore, c'est écrit ici. Pythagore, d'après Pythagore, BC au carré est égal à AB au carré plus AC au carré. Hein? Non, laisse Pythagore. Tu es voisine. Il y a Allah i b'a dɔn jeli fana ka ɲi cɛ n'a fɔra ko dɔw bɛ cɛ ɲini na
Donc vraiment sur vous mettre la lenga. Bon, mon ami, tu Ça sais c'est ce que moi quelque j'ai. chose de tu as remis la photo comme là quoi. Tu vois ce que moi j'ai compris dans tout ça. C'est que dans la vie, quoi qu'il arrive, on est toujours oublié. Ouais, on peut dire. Tu vois, c'est-à-dire, il m'a dit que tu vois, d'obligé quoi. Ouais, il m'a dit que tu vois, il me donne faire quoi. Et puis, quoi que tu fasses, Allah me fait le cœur. C'est-à-dire, il m'a dit que tu fais mon anat au dima quoi. Ça s'appelle une faille. Est-ce qu'il veut la forme? Ouais. C'est là que moi je comprends pourquoi est-ce qu'on dit que l'être humain est incomplet. Eh, mais nul n'est parfait. Nul est lui, c'est mon ami. Nul n'est parfait. Nul n'est parfait. Il m'a dit que tu vois. Ouais. Il y a quelque chose qui va te manquer. Parce qu'il y a toujours deux choses. Ouais. Il y a le ciel, Ouais. il y a la terre. Il y a le feu, il y a l'eau. Hey, Dili, Somos bashwete, bashtula. sigara be esi. E na fa plan o kali kon. Awa. Kariera. Somos Bashwete, bashtula. Kala mo be. Ah, bashitala be. Bashwetula. E na wula le na ne fa kali kon. Jumate. Mi yoro amesijila le madaliga selifi yako. Konna na ngoni chere landa na sutura kuma de like na fam goshi akadi ye naso ibalma do be wa ido ondo be mbetu musonyina anda kira flana yayi le dibiano wa ngade sutura konna na ngoshi kana bon ko inkalama ne flata sabula ne ba do e mo nyene mai wa ete bonni ga kuma ga yala o de kama na afinyana nyen jigi ala ne kon dini ni be fulle kam wallahi ni mo nyene mandu andi ga mo te ni ko ni ga kuma medro ko mo nyene mali be ga bo muso no fedro ne dili yo ira wallahi sango ni furu do ne dili ni nga o le se ku yifi ya so bisaka don ci ko ala ni kira Neni ide ngwan me fe ni ide ni ma yera de parce que mo mana se degré do la ni ma furu te lafia furu ko ni furu e suturale ni perane no furu kama kon parce que do be afo me furu ma pere furu kama ne perane ni be do furu la fi ga furu nyini ka do ne furu e femi e bo nyini ko do foro ni sera ka furu nyini ka do furu e femi ni dara chela sigido la ibe se ka chela sigido ne ko la mais e mana do furu la te e manye ni kala e te nye fo da la furu la ibe ta choko na ebe sekiti no wala nyai tanga tele ga bi karam wa dugono bebi da so ko ne dini ma cheta yale sino ni chebe ne bolu ulute ni kene law alma nu betere do goni ya ulbe fuglente ya no chale la sigi nga jena tike tabulu le kwa akali nga cheso wele dikadini kwa nyenjigi ala ni kira kama du njigi boro we kan sutara fene am ikan sutara ya ke mo mana ke chuko furu wakati de bile ifuru wakati mana temenga ba khol aka gelene mais iye ka mi fo ko na soro fu ka diye rere ki ni be furu ni ka ha ibe furu ni ka do fo parce que furu flene furu da bloki be ko ni sengene ba dlo ngada furu to fe furu toro bala ina fo yele bala chugumna kashi fene bala ki ina fo neke bala chugumna. Ouais. Il y a le mensonge, il y a la vérité. Ouais. Il y a la tristesse, il y a la joie. C'est-à-dire une conclusion brève. Il y a le mariage, Ouais. il y a la solitude. Ouais, la solitude. La solitude. Effectivement. Donc, quand tu vois le cas de Dili, et vu ce qu'elle cherche, il y a un qui te donne. Mais c'est ça. On a la meilleure offre là. Parce qu'il va y avoir Dili Fleni. N'a pas de chef, n'a qu'à la cantilla, n'est pas à peine à la chef. Mais imagine, les gars qui est ça, les gars qui est monsieur, les gars exact, les gars font et fou c'est ça. Et du coup, ils ont donné ces drones quand bagay fou. Abi digila wati digila. Non, quand la cantilla. Ah, tu ni chef n'a qu'à la cantilla, on m'a dit à peine à la chef. Ah, mais à la citation à un toro donné. Non, mais il fait ma foi. Oh, vraiment. Et continue à bangal ma foi. Il faut vraiment que je me bangal ma foi. Il deux sera fait, tu ne voulais pas, tu fuyais. Et c'est la Warti qui va bla. Warti qui côté. Ah, mais elle est. Oui, Kodo de Donuna, Singoro Kafone, non, mais elle t'aimait. Elle t'aimait, mais toi, tu ne voulais pas la marier. Ah, tu as besoin de faire une affaire. Non, tu sais, dans la vie. Dans la vie, côté où ne peut pas faire, mais ça dit faire l'eau de Dondouanga. Il va en encore la voulière d'Abla quoi, Flo. Imagine ça. Il va devenir mon quoi. Dilia. Aïna est mais avec tout.
Ni taara cɛlasigiyɔrɔ la f'i ka muɲu ka sabali muso o muso bɛ yen ko min ko n tɛ muɲu ka sabali a tɛ kɛ dɛ a tɛ fɔ ma ko duma caman bɛ fɔ i kɔ dɛ cɛlasigi la i mana taa cɛlasigi la i yɛrɛ i sagoya k'i yɛrɛ foyi la bilen parce que e bɛ cɛlasigi de la e bɛ dɔ kunnasigi de la min bɛ f'i ma i b'o kun min bɛ k'i la i b'o kun wa muso mana bɔ i ka so ka ban ka taa cɛlasigi la e ye jɔn de parce que i taara minnu fɛ yen i taara cɛ min fɛnɛ fɛ yen i ka cɛ fa ɲini k'a dɔn i k'a ba ɲini k'a dɔn i k'a balimaw ɲini k'u dɔn n'i ye cɛ fa ka y'i fa ye i bɛ se furu minɛ cogo la ka cɛ ba k'i ba ye i bɛ se furu minɛ cogo la cɛ balimaw o k'i balimaw ye cɛ dɔgɔninw olu minɛ n'a fɔ k'i b'i furu cɛ minɛ cogo min n'i y'olu minɛ n'a fɔ i b'i furu cɛ minɛ cogo min na i bɛ cɛlasigi faamu wa i bɛ hɛrɛ sɔrɔ dɔw bɛ yen n'olu taara cɛlasigi la olu ɲɛ tɛ ye cɛ balimaw ye cɛ teri tɛ se ka nɔ fɛ yen balima tɛ se ka nɔ fɛ yen sigiɲɔgɔn in mana fɔ ko a ni ɲakuma a ko k'o ka taa cɛ yɛrɛ balimamuso minnu bɛ olu yɛrɛ tɛ se ka ɲɔ furu kɔnɔ wa cɛ tɛ se ka foyi bɔ k'a b'a d'a balimamuso ma ne m'o kɛ kɛlɛ ye ou bien ne m'o kɛ kuma ye cɛ bɛ dépenser ni min k'a ba ye tuguni dɔw bɛ olu b'u ɲɛ tɛna k'o ye ko munna furucɛ bɛ nin bɔ k'a d'a a bamuso ma e dun taara a ba sɔrɔ yen n'a sɔrɔ dɔ ma muɲu ni sabali kɛ k'a bali k'a tɔbɔtɔ ka na se e ka di a ma e kun bɛ di a ma n'i taara furu la i k'o bɛɛ ka cɛ ka nɛnini kun k'a ka bugɔli kun k'a ka lagosili kun n'i sera k'o kun i bɛ se furu minɛ ko la i kɔni nana kuma in fɔ n'a sɔrɔ furu ka di e kɔni walayi n'i ye mɔgɔ ɲɛnama sɔrɔ min ye e don a la mais ɲɛ ka ladilikan min f'i ɲɛna i k'a ladilikan i k'a ɲini k'a kɛ furu kɔni furu ka gɛlɛn dɛ mɔgɔ mɔgɔ b'a f'i ɲɛna ko furu ka nɔgɔ walayi a tigi ye kuma kolon f'i ɲɛna a ma kuma duman f'i ɲɛna furu ka gɛlɛn cogo min na i n'a fɔ k'a ka nɔgɔ ten mais n'i sera furu minɛ cogo la a bɛ nɔgɔya i bolo n'i ma s'a minɛ cogo la a bɛ gɛlɛya i bolo wa n'i ye furu kɛ ten n bɛ don a la ten n bɛ taa cɛ nɔfɛ ten i bɛ bɔ ten wa i denw bɛ kɛ ten de yɛrɛ ninnu mana ko n'i ye ɲɔ min susu furu la k'i denw b'o ɲɛ seri i kɔni i b'o mɛn awɔ furu bɛɛ tɛ dɛ furu bɛ fɔ cogo o cogo a ka gɛlɛn n'o bɛɛ ye o mara mɔgɔ si tun b'a dalakan d'e ma dalakan tɛ ni mɔgɔ si cɛ tantina ne tɛ dalakan ko la bilen n bɛ furu de kɔ sisan dalakan kɔni n t'o ko la yɛrɛ de n ɲɛ bɛ min na dɔrɔn o ye furu ɲini a bɛ kɛ cogo di c'est que moi je vois chaque chose a son temps quoi c'est ce que je pense dans la vie il faut pas se précipiter parce que i b'a dɔn a bɛ sɔn ka erreur kɛ n'i ko k'i bɛ fɛn dɔ karaba k'a sɔrɔ parce que ala b'a a di wagati de bɛ ala fɛ yen quoi est-ce que i bɛ k'a faamu mais cɛ ka commission fɛngɛ u ka mobile voyage c'est-à-dire lui il était en retard il était en retard kari wulila mɔgɔw kɛra kari kɔnɔ u ko cɛ ko mun na a bɛ retard la mais sunɔgɔ y'a ta awɔ tandira ni sɔrɔla n bɛ diya ne ko n ye n jigi k'i ye ala tun bɛ k'an gindo sutura kana ka kuma fɔ mɔgɔ ye i yɛrɛ bɛ karamɔgɔ dun mɔgɔw dɔn u bɛna fɔ ko n wulila ka na cɛ ɲini na k'a sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ furu ɲini k'a di mɔgɔ ma i bɛ baraji sɔrɔ dɛ walahi n'i ye nin ɲini k'a di ne ma i bɛ baraji sɔrɔ i t'a dɔn mɛ ala de b'a dɔn parce que ne yɛrɛ mɛnna muso gɛnna la n tɔɔrɔla quoi walayi tandira bɛ n cɛ ni baraji ko n y'a mɛn n'i ko ten kɔni mɔgɔ si t'a mɛn fo n'a bɔra i yɛrɛ da la ayi ne kɔni t'a n'o tɛ kan hali limɔgɔ a t'a mɛn n'a ma bɔ i da kɔni a tɛ bɔ nin na mais kɔni m'a ɲini ka d'i ma mais a ɲini ka d'i ma fɔ ɲuman wa n'i taara i ka s'a minɛ ayi ye kuma fɛn fɛn fɔ a bɛɛ bɛ n kɔnɔ a bɛɛ bɛ n kɔnɔ a ka sɔrɔ dɔrɔn ka dan mɔgɔ ye ne yɛrɛ ye cɛ mun sɔrɔ yan ne bɛ n balo la de se ko nurunaba o tɛ tila ne la furu tɛ ka sɔrɔ bi dɛ cɛ piri ka gɛlɛn furu tɛ ka sɔrɔ parce que cɛ yɛrɛ bɛ ka siran muso ɲɛ i bɛ muso furu a b'a ka minɛnw cɛ ka taa i b'a furu a ba cɛ yɛrɛ bɛ sisan cɛ yɛrɛ walayi sisan cɛ ganaw yɛrɛ olu bɛ ka siran minnu furulen tanjɛrɛw i ka kuma la ɲɛ b'a la minnu muso bɛ min gɛn u la so kɔnɔ cɛ ganaw yɛrɛ siran i m'a ye furu tɛ ka sɔrɔ tanjɛrɛw walayi ka kuma la tɛgɛ ne kɔni ye furu sɔrɔ kɔni tigini pewu hali ni ne ti ka ne faga n tɛ hali ne tɛ taa tilanba la hali ka tilanba la ne tɛ taa cɛ ka sɔrɔ ka dɔn mɔgɔ ye awɔ ne bɛ siran ɲini tanjɛrɛw ka hɛrɛ fɔ ala ka se i ma amina yarabi
Cɛ dili cɛ yɛrɛ i fana sa mɔgɔ b'i nɔfɛ k'i wele debini kare kɔnɔ yan a bɛ fo yan nɔ ko ba kɛ hakili to dɛ wallahi ne ni hakili yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ bi n ka kalan yɛrɛ de quoi dili ka i fana sa cɛ waati yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ i ka kala tuma dɔ la fo adamaden k'i hakili sigi ka taama ni ma nin dabila farisɔn dɔ la koyi i ko jɔn yɛrɛ a fari don a ka kɛnɛ kɔnɔ n dɔgɔninya awɔ fari ka fisa ala ka nɔgɔya amina amira bi amira bi wallahi ne ko muso bɛ bolo a ka village la yen muso wallahi dili muso tɛ ne bolo ko ba kɛ wallahi ne somɔgɔw kun ye muso dɔ de di ne ma burusi kɔnɔna na ko ne k'o furu ne ko n ko cɛ n ko ne yɛrɛ kɔni tɛ muso foyi furu sisan a ka haramu foyi tɛ ne bolo bi muso dun filɛ n'i ko k'i bɛ bi muso furu k'a sɔrɔ wari t'i bolo ala wallahi bɔ burujali ko ɲɛmɔ don o don dɔgɔyali ne tɛ don o la o ni wari t'i ko muso t'i bonya ko ba kɛ ne ka fi o tɛ muso bɛɛ koyi sisan muso dɔw yɛrɛ bi wallahi u bɛ cɛ sutura fulala dɔrɔn de b'a dɔn sisan muso dɔw bɛ yen hali ni nasɔngɔ tɛ cɛ bolo u yɛrɛ bɛ nasɔngɔ bɔ yeyi a fɔ safuru layi Allah muso ka nasɔngɔ bɔ muso ka cɛbakɔrɔ ka nasɔngɔ bɔ a fɔ safuru layi Allah ni kuma cogo bɛ taa billahi anw ye bamanan de ye anw ye bamanan de ye muso tɛ se ka an ka nasɔngɔ bɔ muso k'i ka nasɔngɔ bɔ ni muso ye 50 d'i ma a bɛɛ ni ala cɛ a bɛ 120 n dɔgɔyali de k'i la ni ala cɛ don min n'aw kɛlɛla a b'a fɔ billahi o don ne de ye 50 d'i ma ne de b'e ka nasɔngɔ bɔ a ɲɛ bɛ ne cɛ n'a fukari di n ba ne de b'a ka nasɔngɔ bɔ don o don ne yɛrɛ bɛ k'e ɲininka min na e ma ne ka réponse yɛrɛ di ne ma yɛrɛ mais ne ɲɛ b'e la cogo min na fo muso furu ko t'e kɔnɔ bamakɔ jalen kun fɛ muso furu tɛ e bɛ sa tan wallahi i tɛ muso furu k'i siw sɔrɔ joona i kamalenko tɔ balikutɔ jɔlen n'a mugu fiyɛn ba la ne bɛ fɛ k'i bɛna fɔ k'i bɛ muso ɲini de la o jɛ ti n'o fɔ yɛrɛ Amadou kari mun kɔnɔ a ye sotarama ta ka taga kari ye accident kɛ est-ce que tu vois mais ala bila sunɔgɔ la pour lui sauver parce qu'à heure ma se mais il y a ces filles qui sont pressées je vais me marier je vais un enfant il y a le mariage il y a le divorce c'est ce que les filles oublient mariage bien divorce bien et ma marié follow mais mon marié là ka divorce que la personne a tout perdu. T'imagines le regret. Mais mieux vaut attendre son temps pour faire un mariage durable qui dure pendant des années. Hein? Il y a tout avec les petits enfants tout. Oui, tiens. Mais me faire marier Ali me faire bien glorieux. Guardian jol nebe i mutuni no gombe ba muso ay dili fana de ko muso ni ke ni ma muso i no gombe ba muso ni ko ta du okay bon ma dugula wartigi do kumbe billahi wartigi ba ay muso de furu akele ka muso furu afrika ka muso furu village la ama somo anani pangi noro dugu ba kono muso do la o ye papier do be ya signé ko état bi ka ne taye état o kele ko papier signé kalo fla dro ani muso kele la drôme kele te muso fana ba kun mais dié war bebe chez mu ma vie tu peux te marier avec n'importe qui aga Varang ah ne mata bo anga samu jume kata bo amti no aga atu shinna abla shinna kajme bila shinna ne te ngata kali bila shinna ne mata bi ne te ngata kali bila shinna de ijore e so mo de furu wane de furu muso furu sale dro uye cheka na fulo kla muso tarani cheka na fulo bela jele mobili ni fon ani alaje fandande atarani cheka fembe i to sa de ko ko na kan nda ko shi tetili wati sa fembe bola te ko atenye fentene bo ne muso furu sisa muso kan na so ba ten dogo ya wa iti jonga chefia sebe nyate eku ne kon ba dongo ni ma sebe tan ki botanto mi ne tan ko le na ne i kulo bena sebe ke ba ne na bulo ki bina fukibe muso nyini la bi jone ma ko muso ba do ta muso ba botanto la la chesi ko na muso ko ne bade we ne fade ti mo muso de jenda furu sini ne ta furu kama ko de Allah akbar man fam bi so mo de ga sigila wa be ne de ga sigila ne ra ko ite ta bi we mume depuis so ma ni ci fie na do takalti bom ne ta fo atu shinna abla fa ite siga takalto shinna ne be tagabi ne te siga takalto shinna ne be kuma be ne kan so alima ne be siga takalto me ne be kuma be ne kan so wala ba ko na takal fo mo ko mi gata ne kilinga mo ko wala ba ko ne wo oh ta ni ye musu ta fra ne kon be ta ne siga Alma, tu sais, dans le mariage, c'est pas facile. Il faut pas le faire. Tu vois, non? Il y a un moment, quand on est dans un mariage, tu es chez toi. Le mari, il va te faire il va aller il va aller ah, ne mata bien mukila. Flo chena ne tuna tu yambi ne beta ta ne sra fa billahi flo on kalela alala na tara
a bɛ dan ye a bɛna ka minɛn sɔrɔ. A furulo den foyi nege tɛ ne na bilen fɔlɔ e bɛ i ka furulo nege bɔ ne na dɛ an ka minɛnw bɔ kɛnɛ ma n bɛ taa a nege foyi tɛ ne na. ok a bɛ taa Dili ne bɛ taa anw fɛ yen nɔ. e bɛ taa anw fɛ yen. ne bɛna ci fɔ Vara ye ko ne bɛ taa bɔ an fɛ yen nɔ dɔrɔn Vara b'a fɔ ko ne tɛ taa ne kɔni bɛ taa. sisan ne cɛ ko k'e tɛ taa e bɛ taa o tɛ yan. Dili ne bɛ taa dɛ. i m'a dɔn e y'i diya han e ye furu sɔrɔ fɛn min k'i kulɛ k'a la k'e bɛ taa ne ko e bɛ taa bɔ jɔn na aw fɛ yen. ne bɛ taa bɔ n bamuso de la. e ba taa ka furu de la yan. ne ka muso furuko ne ma kɛlɛ min k'o la Dili de bɛna kɛlɛ kɛ ne ka muso furuko la Allahu Akbar non bamananw y'a fɔ ten ko lemon parti non lemon parti bilahi Dili ne t'a furu i b'o muso furu o bɛ tila ka na tasuma bilennen ta k'a da i tigɛ ko muso ka ne ka nasɔngɔ bɔ k'o tɛ bi muso bɛɛ ye ni fɛn kolo cayara ka ban ɲuman mi dɔ bilen wa hali sini n tɛ n t'a furu. ayisa e bamuso ta ka furu de la yan han n'o fana tun ko k'a ka so ɲɛnafin ma la e tun bɛ sɔrɔ wa Alima taa i lawalatɔ i taa n'i taara kɔni b'a dɔn i bɛ nɛgɛ samara don i sen na cɛ ɲini na cɛ tɛ ka sɔrɔ bi bɔn bilahi sini i bɛ nin ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ e t'a dɔn ko musow sigilen b'a muso wɛrɛw kɔnɔ ka bɔ bilahi ne t'i nɛgɛ bɔ mɔgɔ lankolon ko e bɛ taa e cɛ k'a fɔ k'e kana taa i k'a fɔ k'e bɛ taa o tɛ o tɛ e nana n'i cɛ ye o tɛ han ayi a nana n'a cɛ ye yan ala tɛ fɔ gansan koyi han n'i ye kun ye e jɔyɔrɔ di ne ma bi wala ne tun b'a dɔn ne bɛ min kɛ taa ala ka seri ɲɔ ka fiɲɛ k'i yɛrɛ so ye. Fana yɔrɔ ka ko bɛ taa ne yɔrɔ siyɛwɛrɛ ne kan ka tagali fɔ i k'o labali wa ale bilen ne kɔni bɛ taa siyɛwɛrɛ an ka tagali ko kuma fɛ i k'a labali ne tɛ ka nin fɔ sugu la i bɛ ko sugu la i b'a kun faga bɔ i la. wa ci t'a to a ka taa nin kelen a tɛ taa n bɛna mun f'i ye il faut que an k'o bila an hakili la quoi c'est à dire cɛ ka kɛ cɛ muso ka t'u ci la n'a f'i ye n ka kuma la n ko dalakan tɛ cɛ o cɛ la n ka cɛ i ni wulu bɛɛ ka kan a bɛɛ n'ala cɛ e t'a tu muso k'a fɔ k'a b'a nɛmɛ o t'ale ye ne furu bɛɛ la même c'est écrit ici même Pythagore a dit n'i ye muso furu ni muso c'est à dire a muso n'a ka fɛn bɛɛ i ta de e tɛ se k'a fɔ ko ku muso k'a fɔ bana ku ko Eche my brother amigo you is my friend Eche no the best no Eche no yada Eche ante ta mission na wa ngata mission na ngata laissez moi de angata Eche l'homme qui a le contrôle. Dili. Jɔn de bɛ ne ka da la. Mun Jara. Dimi benen tɛ la sa. Dimi benen tɛ la kana to ka dimi. Kana to ka dimi maa min dara tolo ni yɛlɛ kama n'i tora ka dimi dɔrɔn jelima bɛ goya. A ma fɛn n'i bɛ maa jelimago ɲini o de ye maa ye maa min y'o ye a ɲɛ kumunen don a yɛrɛ kɔrɔ wa. I bɛ dimi mun na? Hali ni ala ma cɛ nɔgɔya ye sisan a kɔni ye sɛ caman nɔgɔya. Karamɔgɔ tɛ ne to yen k'i ka ko ne to yen nɔ. I tulo bɛ na. Kana kala bila n to n bɛ ka dimi bɛɛ bɔ i la dɛ. Mun de kɛra sisan? I ma kun de Dili o i ma kun de fɛn tɛ ala wɔ. Ala ni sɛba in bɛɛ e ta ye ne ka du kɔnɔ sɛ o sɛ bi a. Diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ka k'i bolo n'i tɛ furu la fu de don. Awa i ka ko kun tagamɔgɔ i tulo bɛ na i tulo bɛ na. Munna e ma se fɛn ba t'e bolo munna e ma se ka muso furu to yen mun kɛra? O tɛ sa. Munna i na kun fɔ mun kɛra? Waati dɔ sa walahi waati dɔ sa e m'a mɛ a bɛ fɔ ko dɔ bɛ maa makalo ma walayi dɔ bɛ man kan adamaden ma dɛ u ko dɔ bɛ maa musolu ma walayi dɔ bɛ man kan furumusow ma dɛ don dɔ la i bɛ kɛ cɛlasigi la dɛ don dɔ la i bɛ kɛ musoganaya la dɛ i ma kun nin bantɔ don don dɔ walahi nin bantɔ don Dili ne y'a f'e ye e ka furu bɛ waati dɔrɔn de bolo nka komi ne fana ye karamɔgɔ ye e dan tɛ ne ka ko foyi la i y'a ye wa ni ne la a bɛ fɔ ko n'aw bɛ sigi la a ka to ka ɲɔgɔn lamɛn a ka sɔn ɲɔgɔn ta ma i y'a ye sinon walahi e bɛ tantɔ Dili ani ko bɛɛ ka kan ne ma i bɛ tantɔ a man di ne ye. Ne bila ta ye ɲɛ kɔrɔ. Walahi a man di a kana k'i kɔnɔ k'i ka muso ganaya in ka di ne ye i m'a ye ne y'o ye ne b'a kiri bɔ i la wa bɛɛ kana dimi cɛbakɔrɔ maa lankolon dɔw bɛ yen olu de bɛ maa bila nin na depuis Lamini ye nɛgɛ kɛ ne kun bolo. Karamɔgɔ Lamini ko to yen sen na n ka bana lawuli sa k'i na ko fɔ ko Lamini ko jumɛn de kɛra yan nɔ.
ma fi na to ka to fon kulo gora ma fi on kulo tanale do wallahi ne be dia to fon kulo kala kote ko ne be dongi jolo ko ya Aisha wallahi ne be kana to wa fon ne mako sulazima ne be kana sulazili bari hakil nam be ela sisano ni ma ala yɛrɛ b'a fɔ ko ima ni muso ni I cɛ fatura an karamɔgɔ de be wele ka taa diinɛ ɲɛf'i ye walasa I ka limaniya wa bon normalement ni muso gana cɛ fatu ko kuma ma kɛ yan sa ne ko k'i na kun de fɔ mu I mu cɛ fatu ko I bɛ cɛ la bolo kuma tɛ ko cɛ ka fatu mun kɛra de cɛ ma sɔrɔ fɔlɔ ko k'u wa fatu sisan ne bɛ na min f'i ye han I bɛ fatu ne cɛ ni awɔ n bɛ na min f'i ye han ne tun b'a fɛ ka fura dɔ de d'i ma fura in kɔni fura ɲɛnɛma ba wallahi fura ɲɛnɛma ni kɔni nga ba kɔni ba ga kɔni ba fura ko la de awɔ sinon a fura kɔni dili ni ne y'a fura di ma a ka haramu e ko e mɛnɛ ba tɛ kalo 3 ne ka du kɔnɔ gain wala na ma kalo 3 bɔ wallahi ay ne ka fura nunu filɛ quoi ne ye kɔnɔndiya ka fura di ma dili a ka haramu ni y'a k'a kɛcogo la bɛɛ b'o dɔn ayi cɛ ko in kɔni na ko ne b'a dɔn pɛrɛ ne b'o ko kɛcogo la fo k'o dama tɛmɛ wa karamɔgɔya la bɛɛ b'a dɔn ne karamɔgɔ wɛnzɛn muso minɛ fura ni cɛ minɛ fura ni ne y'a di cɛ muso ma non a banna tiga fura dɔ in fɛrɛ a ga kɔni ye min ye dili ni cɛ fɔlɔ nana k'a b'i furu yɛrɛ ka taa ayi ne kɔni tɛ bɔn ne tɛ ne o de y'a ga fɔlɔ ye ni cɛ fɔlɔ min kɔni karamɔgɔ ne ko mun de bɛ yen dɛ m'a f'i ye kɔfɛ awɔ tile ka karamɔgɔ halisa cɛ ko balilen bɛ den nin nɔ mɔgɔw ko cɛ ko ba cɛ